kabini sɔmiya kɔni daminɛna Koro dugu kɔnɔna na mototigi fara sennama kan bɛɛ lajɛlen kɔni kɛnba ka degun sɔrɔ taama siraw fɛ siraba walima bɔlɔn-bɔlɔnw fɛ o sababu tɛ dɔwɛrɛ ye samiyɛji min bɛ ka na a tɛ ka boli ka tɛmɛ o de kɛn bɛ degunba ye taamakɛlaw fɛ. walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin degun in na Koro sifilakaw kɔni y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka dingɛ dɔw bɔ walasa ji ninnu bɛ se ka boli cogo min na. An ka Abuyi Jimde ale ni Adama Ɲangali olu y'a hakilina taabaa dɔw ye an ka olu lamɛn. Bon, an y'a ye depuis samiya donna yɔrɔ ni circulation ma nɔgɔ donc Koro caniveau tɛ yen foyi tɛ yen donc an y'a lajɛ maintenant tiɲɛni bɛ ka kɛ donc an ye initiative ta n'an ye évacuation kɛ peut-être a bɛ se ka nɔgɔya kɛ o de la an ye initiative ta pour que an bɛ se ka fɛn dɔ kɛ pour que circulation bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Bon, activité ni jeunesse de y'a organisé mais jeunesse dɔrɔn ka activité tɛ musow b'a la cɛw b'a la denmisɛnninw b'a la mɔgɔkɔrɔba b'a la parce que ji bɛ fɛ ka fɛngɛ Koro ji pont sigilen bɛ fɛngɛ ji sigilen bɛ pont yɔrɔ la an bɛ fɛ ka ji ni évacuer ka taa walasa mɔgɔw bɛ se ka circuler cogo min na. I k'a dɔn k'a fɔ cɛ fara muso kan bɛɛ lajɛlen bɔra k'i jɔyɔrɔ fa walasa ji in ka se ka boli ka maaw lafiya cogo min na. Amadu Sayi ale kɔni ye taamakɛla dɔ ye an ka ale lamɛn. C'est un sentiment de fierté et un sentiment de joie. Ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin hakilina in na bawo a bɛ an taamakɛlaw ka taamaw nɔgɔya kosɛbɛ. Samiya waati taama ka gɛlɛn kosɛbɛ nka nin baara in bɛna to taama bɛ nɔgɔya an taamakɛlaw ma kosɛbɛ. An bɛ nin hakilina ɲuman in fo ka bɔ denmisɛnninw yɔrɔ kosɛbɛ. Ji in bolibaliya a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye sigidamaw kan. Filibert Daku ale ye jamana ka cakɛden ye mun sigilen bɛ saniya ko kan an ka ale lamɛn. Bibi na a yɛrɛ yen b'a la Koro sira bɛɛ a bɛɛ ye ji ye a kɔlɔlɔ ye jumɛn ye samiya waati la ni ji bɛ fan bɛɛ fɛ ni ji tɛ boli risque d'inondation c'est-à-dire que so bɛ se ka bin a sababuya la so bɛ bin ɲɛgɛn bɛ bin kɔlɔn bɛ firi tiɲɛni caman bɛ kɛ a sababuya la n'o bɔra yen nɔ a bɛ kɛ sababu ye ka na ni fɛnɲɛnamani cayali ye minnu bɛ bana lase mɔgɔ ma misali la soso b'o la soso bɛ caya kosɛbɛ yɛrɛ de waati donc fɛn o fɛn ye sumaya bana ye denmisɛnnin bɛ tɔɔrɔ waati kɔnɔna na. An ye an sen fa ka se Koro mairie la walasa an bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ nin caniveau ko gɛlɛya in ko kan nka an ma se ka maa sɔrɔ mun b'an jaabi. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.